أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم املأ قلوبنا بنور الإيمان والتقوى واليقين. اللهم املأ قلوبنا بنور الإيمان واليقين والتقوى. اللهم آمين. توبا Missiribah jama belajere ambe awfo ni al-islamiyya ka foli ni o ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka nena ubbe sawaba ma anga fota ananga keta belajele na alaka sabati chinyaka alaka don barakele ndi amma alaka hamina ko belajele ngoya bi jahi sayyidil awwalin wal akhirin. Biye tawhidi donye insha Allah. Bo anga sigite mena an kuma na arkanul islam islamiyya jose nduru minni islamiyya tenya uko anya ira kafo islamiyya ko akacha islamiyya feminu nyinde mbe islamiyya fe kake akacha kosobe me jose nduru bala abela jelembe ore kombay ni sera ko o duru dafa to bela jelembe ore matrafa no duru ko ni manya aywa ika silamaya ateka wulika jo bo ango wojo senduri koye ka shede ka fo mashite fo ala muhammad ala ka kirai mai ka shede ni oye ika shede ni oye innen ka fo ika shede ka fo mashite fo ala muhammad ala ka kirai oye folo wore di islamaya dongai no ma bo idda kono ite jate islamé fo ka bo idda kono de kuma kadala bo obena limania awa yorola naam ika siri duskuna kuma obena limania babu kono amina kuma ode kabini ala sona flana oye kasili jo aywa sabana oye aywa kajagadi men bela jelen be fiqhu kitabu kono abela jelen masala chama ndiru wa annanina oye ka sunkolosu adurna oye ka hiji bo alabatu wa fo nunde mako al ibadat bo fiqhu tiku be kuma ni beka ya famu fiqhu tiku be kuma ni bela jelen ka fiqhu kitabu kono ka wala abela jelen na akiru de bo anya ira ka fo ni nduru ninde islamiyya josewni silamaya ko bela jelembe doni nduru de kono a bela jelembe nde kombay bo feminu nya ala batu ye koni naam bo bi wal handa ni Allah subhanahu wa ta'ala sona amina kuma limana ya fana joseunka arkanul iman limana ya joseun limana ya kore munye limana ya koro التصديق كدافنا دو عربو كان نفر علي من اكور دي كدافن دولا يبا فو مثلا آمنت ايوا بهذه الفكرة ندارني حكلنا افورا اي دار لا يا تشنتكي كو تشيدو اي دار لا 100% ابي فود مكو على الايمان مي توحيد لا الشريعه لا نوكو على الايمان la nyine no rebe ala o la nyine jumenye an tu'mina bi kulli ma awjaba Allah bi kulli ma haka jabahu Allah alayka an ta'taqidahu an tu'mina bi kulli al-umur al-i'tiqadiyya allati awjabaha Allah al-muslim an ya'taqidaha fon feni ala ko ikadala aywa ala yifen fe fo kabini ko dogolewna ikada bela jelena min keraw min makewa bo tawhid tugu fe nol ko limanaya akore odi fewon fe ni ala ya fo ni ala kira ya fo kabini ko dogolewna ikada bela jelena iduskuna odi limanaya bo o limanaya min fleni joro bade bala dinala limanaya an nafaka cha ni ala sonanda binasi umma
bo olli mana min fleni josen duru be ola ina fo an bɔra k'a fɔ n ko silamɛya ko ka ca silamɛ bɛ batu minnu kɛ a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ mais a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn duuru in de kɔnpan silamɛya jɔsen duuru in de kɔnpan o tuma limaniya fana ko bɛ ten fɛn minnu wajibiyalen don silamɛ kan i ka da la a ka ca kosɛbɛ mais a bɛɛ lajɛlen bɛ don fɛn wɔɔrɔ kɔnɔ u b'a fɔ ma ko limaniya jɔsenw u b'a fɔ ma ko limaniya jɔsenw o tuma ni ala sɔnna an bɛna o jɔsen ninnu de fɔ bi arkanul imani sittatun limana josenyi o yi wɔɔrɔ al awwalu al imanu billahi fɔlɔ fɔlɔ o ye ka da ala la al imanu billahi i ka da ala yɛrɛ la fɔlɔ k'a fɔ ala bɛ yen i ka da la k'a fɔ ala bɛ yen o ye fɔlɔ ye asani al imanu bil malaika i ka da mɛlɛkɛw la ala ko mɛlɛkɛw bɛ yen nɔ i ka da la k'a fɔ tiɲɛ don i ko tiɲɛ tigɛ i dusukun na i ka da la o ye filanan ye arukunu thalisu al imanu bil kutubi i ka da kitabuw la ala ye kiraw ci ala ye kira minnu ci sisan a ye fɛn dɔ de di u ma a ye sariya de di u ma kana di manto ma o kuma o sariya ninnu donna gafe minnu kɔnɔ dɛ o de ye alkutubu samawiya ye i ka da bɛɛ lajɛlen na ala ye kitabu jigi i ye min dɔn o i ma min dɔn o i ka da bɛɛ lajɛlen na ala ko ale ye kitabu jigi i ka da o la o kuma ala ye kitabu min di anw ka kira ma muhammad sallallahu alaihi wasallam o ye ayiwa alquran o ye kuranɛ i ka da la k'a fɔ a bɔra ala de yɔrɔ kiraw ni kitabu nana a bɛɛ lajɛlen bɔra ala yɔrɔ tiɲɛ don ala de y'u ci n'a ye ma o ye sabanan ye arabi'u al-imanu bir-rusuli o ye naani na i ka da kiraw la ala ye kira minnu ci ayiwa i ka da bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ala ka cidenw don k'a taara mandenw ma o kuma kira min n cira ka taara anw ma o ye muhammad sallallahu alaihi wasallam ma an ka da la ani ka fara kira tɔ bɛɛ lajɛlen kan o ye ayiwa naanina ye duuruna al-imanu bil yawmil akhir i ka da do laban na k'a fɔ kiyama don bɛ na i ka da o la i dusukun na i kana siga a la o ye duuruna ye wɔɔrɔnan al-imanu bil qadari khayrihi wa sharrihi i ka da latigɛ la a ɲuman a juguman latigɛ ye i ka da la k'a fɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ kawuni kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ min kɛra ka tɛmɛ wa min bɛna kɛ ka tɛmɛ wa ala de y'a bɛɛ lajɛlen latigɛ a ɲuman ani juguman min ka di min man di fɛn o fɛn n'a b'i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ min ka di ye wa min man di ye wa ayiwa o ka ca dɛ i ka da la k'a fɔ ala de y'a bɛɛ lajɛlen latigɛ a bɛɛ lajɛlen latigɛra yanni e kana diɲɛ la fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ i ka da la k'a fɔ ala y'a bɛɛ lajɛlen latigɛ a bɛɛ fɔlen don k'a ban k'a sɛbɛn k'a ban yanni e kana diɲɛ la o kuma i ka da o fana la o ye wajibi ye i ko siri dusukun na o kuma nin wɔɔrɔ a bɛ fɔ nin de ma ko arkanul iman o kuma ɲinen bɛ silamɛ fɛ i ka da fɛn fila sa a bɛɛ lajɛlen bɛ nin de kɔnba ye bon nin fana de bɛ ci bon nin limanaya jɔsen duuru kuma de kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen i y'a faamu kuma kan ka kɛ nin bɛɛ ka kelen kelen limanaya jɔsen duuru i ka da ala la fɛn caman bɛ don o kɔnɔ o kuma n'i dara ala la k'a fɔ ala bɛ yen i kan ka o ala in dɔn mankutu minnu ye wajibi ala ka hakɛ la i kan k'o dɔn i y'a faamu mankutu minnu ye mustahilu ye ni o tɛ se ka sabati ala hakɛ la cogo si i kan k'o dɔn ala bɛ kɛrɛkɛrɛ ni ko minnu ye i kan k'olu dɔn bon o a kuma ka ca dɔɔni
mais amena beta kelengele Allah subhanahu wa ta'ala sona bil bayan kadam melekewla amena kumaka melekew ye jonundi ye o dara mundela o ka bara ye mundi ye ya famu an kan hakilna jumenta aywa katara melekew ma ya bon o fana ye adama kumai amena kuma fana ka alaka kitabu ay kitabu minun jigi aywa kitabu nunu aywa amena kuma ufana ka kitabu jollo a hakke donen do wa jumen donen do ala jumen to fo qur'ana kono amena kuma ufana ka alaka kiraw alayhim salatu wassalam kira nunu juliye o be donen do wa julle to fo qur'ana kono kira nunu ga mankutu wajibi do mankutu do be an kan ko sabati o hakela o yem mankutu jumen mankutu jugu do be no am manga wulu sabati kira ka hakela fiyo o ye jumen dabena magani bela jelena insha Allah ka daddo labana no yi qiyamai an ga da'ula ko chaman de be o kono salame kan ga da'u fanala o ye jumen o dallo an dabena magani bela jelena ka ta depi aywa kaburu ko minum be keno a bela jele ko duguleno ko bela jele be awa kuma nambe kuma lahara ko kan ambe kuma bela jele ka ta depi aywa ni yejebla o lahara sira dagole kaburu konora ko dugulendo ala kre feminum fo qur'ana feminum fo wajibu islami ka awa wajibu islami ka dala kuma kata jo ala nyekoro siratu temeliu aywa jombe ta jo ala nyekoro sege baraw sumaliu ona nyono jahanaba ko kumaw arjana ko kumaw kawsara awa ko akuka cha lara ko kacha okuma uri kamango nunu ne jo sewnye me fen chama men de kombay to nunu bela jeli me jonne sanfe okuma ya me ka da siratula oye aya nasuri dara la harako era lake example ni madala harako era la be da siratula wa ne madalla harako lay be da arjana kunu jahanaba ko lawa kuma ka dalla harako la udi folfole no sabat lawati mina to be soro ko kompay may ke la tige fana bete ni ala sona mina kuma ni beka kilengele ni njo se ngoroy ala ka fam ci ko nyima dina na bela ci dema kuma dalube nunu na wa ka foko limana jo se duri adillatu arkan al iman limana jo se ni be fen fofo dina la labuda min dalil jango feminye tawhid koy nanye qur'ana takallaje amenin jo sendurin bela jelen solo Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kana abe qur'ana yoro chamana nanye ala ka kuma kan takallaje ala ba fo suratul baqara aya laban fla amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi donc ay do foyno amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله donc aye nani foyeno ako ala kira dara alala amana rasul kira dara uye minji katarama adara ula ani mu'mino fana dara ala ako mu'mino ni ala kira belajilen dara alala siza min jigina katara kirama afleku dore fo kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi o kengelna belajilen dara ala la kafu ala bi o dara melekewla kafu melekewbe o dara ala ka kitabula ay kitabu minun jigi o dara ala ka kirawla ay minun ji okuma aye jose nani fo yeno no ya al imanu billahi al imanu bil malaikati
al-iman bil kutubi al-iman bir rusul kadda alala kadda melekewla kadda kirawla kadda aywa kitabula okuma dola bandu o dalu caman be korona kono min bayara ka fo kiyama dombena o dalu caman be korona kono donc korona be jiye wuli fo yoro cama inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fihi ala ko jiye wuli abena sikatala ala ko jiye laba abena sikatala donc jiye be wuli ne jiye wula amata kiyama kenaka ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والكتاب والنبيين وآتى المال إلى آخر الآية ألا بافتون كن يمياتي كافودرو يكي نيشي قران فلاما والما كي نيشي ألا ينسرنيا نلي مياتي نيشي لدروني وبدو سكون دلا وبدو سكون دلا وي كاد على لا يكاد على كمل كولا أبا فوفنا كاد دو لابانا ما مي دو لابان دلو سرو وعيين كنوي أيوا أبي روشاما donc Allah subhanahu wa ta'ala kalena ereni kiyama doyin ala go qur'ana ko suratul qiyamah aqul la uqsimu bi yawmil qiyamati ala ko nebe kaleni qiyama doyin ma yawmil qiyama yawmil akhir abede kelenye qiyama don do laban abede kelenye donc ni fana ye qiyama don awani fana dalbi ala ko tuguni qur'ana kono لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ألاكو لا دغلي شو نيمان كرا على كرا لا أويه نم غم بفكا لا دغلي كو نيمان كرا على كرا لا إلا وشاما بي لمن أقوم ما يرجو الله نو بسر على واليوم الآخر أن يدولبا ما من دالين دولا كو دولبا بنا okuma wodi ko do de wodi be tugo alakira la amana minke ko nyogona ke amana min foka labato wa zakara Allah kathiran nay ala ko foshin chama man ni fana fleka do la ban fo ma daluka cha qur'ana ko ya daluka cha qur'ana ko ko sube ma oye awa durna worona oye latige donc oye latige fana dalu chama be qur'ana kono ala ba fo inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin ko aw nye fem bela jelen dani latige de fe na dara ala latige de ala latige yana kada fem bela jele ma min kerawo katemewo min bena kewo a bela jele preparati kelano kaba ya fam bo wa besebena do kaba fana alaba fo qur'ana kono ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir ala ko ni masifan fe mana usoro masibala du kolola fenfe mani soro masibala musiba mana ke du kolo sanfe ikam mara fenfe fela walma yere kuna fo abesebeno kitabula yani alaka ke ya fam yanaka ke asebeno kabla masebenin keral latige de kofe ala alla tigere folo kasoro ka kalimu nyamari ko kalimu ka sebe ala keleni kala awa hakada ala kele ka kalimunda نور والقلم وما يسترون على كلمة كلمومية على كلمة حاجة كلموية على كليك كلموندا على قام أكتب أقول ماذا أكتب قال أكتب مقادير الخلائق donc ala ko sebenike kalmu ko ngamu sebe ako awa dan few nka kominu ni ala ya latige abela jelen sebe
ma kalmu ya bela jile sebe kuma sebenin kera latige de kofe ma ala ko ni fenfe yaw soro du kolola min kadi awyewa min mandi awyewa akere kam marafen dolawa akere kan nafulo lawa akeri yere lawa ko ala ya latige yanaka ke maniye latige dalue bo nanya ala ka kuma konta kala je limana jose woro ni adalu cha mamba dibe ame do ni drone fala dro bo nandara katara ala kira ka kuma kan farama sallallahu alaihi wasallam ambe dalu cha man sureno kawa islamiya jose adalube ambe kelen dron tawla hadisa janobe no umar bin khattab ka hadisani islamiya jose on foleno akono limaniya jose on foleno akono wa jiye wuli tamashin fen chaman de be hadisan kono ko kama ni ala sona kofe alla fi bana sai hadisan komple maka fa onyina insha Allah jibrila den nana adamadin sura la kana ala kiranyi ni ga dina ko dola ay dina ko be fo hadisan kono fu ye hadisan to ko umul ahadis ko hadisa baw ni ala sona mena hadisan fo dondola insha Allah komple mahalu shahiri yoro jume yebbi ay ala kiranyi ni ga islamiya jose ona sigi temene na anyo fo ala kira islamiya jose nduri fo anyina o kofe qala fa akhbirni an al-iman okman kibariya limana jose ona qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi qala sadaqta ma islamiya jose on folen kofe ako ala kira ma okma nkibariya limana ya fanala limana ya jumaye ala kira kulli manaye ikadda alala ikadda alaka melekawla ani aka kitabu ani kiraw ani dolaba ani kadalla tige fanala anyumani ajuma sheyingo ala kira ma kiye chefo bo jibrila de do me sahaba ma do folo hadisa labandel ala kira be soroka momindo ka fuina maniye wa islamiya jos limana joson ya daluye ala kira ka aywa kuma kankono wa dalu chama ni bala ko mambe damado de fodron okma dobse kafo kuma difference ju membe islamaya joseon ani limanaya joseon je difference ju membu ni yonje bo amse kafo kuma la surnyala islamaya joseon o yeke waluye ibolu kede anyi nembi fe ko luke oluye barawe wa barakene kanta o fanado ina fo aforeka sheria ka fo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah o be fo dalari kuma nyinne mbi fe aka iwa aw duskun ka dala me islamiya kuni ka fi dalari o kama ni mo mi ya fo dala har na surati kono angoni ba fi islamiya ni te islamiya sa o bini ala deje ni ya fi dabara la doro la ilaha illa allah muhammadur rasulullah aywa angon ba fi islami nasurati kona bi dadela aywa okuma ina ken hakada munafiqi abi fo mako munafiqiya me on todo o bana ala deje maka fo an tashhada an la ilaha illa allah abi fo dabara dela o yekena kantai aywa seli o ye barakena kantai o be kede barakena kantado ya famu bo hiju jaga dili barakena kantado sun keli barakena kantado o paski bi remina dumun nadi do ko kena kantado hiju keli ko kena kantado o kuma islamiya josun oluye fewnya anyinde mi fe kikake sun fonde ba ke wa barakena kantado me limanaya josun o yeduskunde ka barai alete la fi actiona aleke kunyo rika dala ya fam limana joson ye ikadala parce que ikadala ka fo alabi parce que aywa ikadala ka fo alabi ala kam manguti ikadaula ikadda melekewla ikadda ala kitabu minun shi ka daula ala kira minun shi ka daula ala ko dola ba mene ka dala
ala ko fɛn fɛn bɛɛ kɛ dugukolo sanfɛ ale y'a latigɛ i ka da la o kuma dusukun ka baara de don donc limaniya ye dusukun ka baara de ye bon mais dali in fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ i ka da la ten dɔrɔn dɛ n dara la dɔrɔn a banna ayi da i ka da la a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ parce que i ka da la a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ bon i ka da ala la ne ma da ala la ayiwa kiraw ni i dara kiraw la i ma da ala la o kuma kiraw ko ala de ye anw ci e ko ala ko tɛ yen o kuma kɔrɔ i tɛna da kira yɛrɛ la bilen donc i ka da ala la fɔlɔ o de y'a bɛɛ lajɛlen lasili n'i dara ala la waati min na ayiwa tɔw bɛ se ka ɲa mais n'i ma da ala la o kɔrɔ foyi tɛ yen n'i ma da ala kɔnɔ o kɔrɔ de e ma da foyi la i y'a faamu bon n'i dara la k'a fɔ masalan kuranɛ ala ka kumakan ye ala de y'a di ala kira ma wayi o ɲinen bɛ fɛ mais kɔrɔ tɛ n dara la dɔrɔn a banna dɛ ayi o kuma n'i dara la k'a fɔ ala ka kumakan don i kan ka kuranɛ hakɛ lawaleya kuranɛ ko i ka minnu kɛ i b'olu kɛ a ko i ka min to i b'o to yen a ye fɛn minnu fɔ ɲɛna i bɛ da la o kuma i tɛ se ka kuranɛ appliquer n'i ma da kuranɛ yɛrɛ la fɔlɔ ka da kiraw la a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ kiraw de nana k'a taara e ma ko ala ko tan o kuma e ko ne dara la mais n dara la dɔrɔn a banna wa n dara la i ye ala ka kiraw y'a banni a ma ban dɛ i ka da la o bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ o kuma n'i dara u la o kuma u nana ni cikan min ye k'i k'a kɛ donc i b'a kɛ o ko i ka min to i b'o to yen n'i dara la k'a fɔ ko ala de y'u ci donc e dara la k'a fɔ ko don laban bɛ na i dara la n dara la dɔrɔn a banna n tɛ fɛn kɛ ayi a fɔ i kɛra dara a fɔra i ka da la a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ o kuma n'i ko i dalen b'a la don laban bɛ na jahanaba ko bɛ yen arijana ko bɛ yen siratu bɛ yen baara ɲumanw ni baara jugu bɛ da suma i na ko dɔ kɛ dɛ n'a sɔrɔ i ka limaniya ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ i na labɛn kɛ ka o don makɔnɔ kosɛbɛ i y'a faamu o kuma a fɔra i ka da latigɛ la ala ye fɛn fɛn kɛ fɛn fɛn y'i sɔrɔ ɲuman na ala y'a latigɛ fɛn fɛn y'i sɔrɔ juguman na ala y'a latigɛ a latigɛla ka sɔrɔ e mana diɲɛ la a sɛbɛnna ka sɔrɔ e mana diɲɛ la o kuma ni ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ min ye est ce que i b'i yɛrɛ bonya wa est ce que i b'o kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka cɛya de don wa ala mana hɛrɛ kɛ ka nɛɛma kɛ hɛrɛ min ala y'a latigɛ depuis mana diɲɛ la k'a fɔ a bɛ kɛ depuis ma wolo o kuma est ce que i b'i yɛrɛ bonya est ce que i b'a bila i kunna k'a fɔ i ka cɛya de ye o nɛɛma d'i ma ayi i y'a faamu bon ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ko dɔ y'i sɔrɔ dimi ko y'i sɔrɔ e dara la k'a fɔ ala y'a latigɛ depuis ne mana diɲɛ la depuis diɲɛ yɛrɛ ma da ko nin bɛ ne sɔrɔ est ce que i bɛ dimi wa est ce que i b'a bɔ yɔrɔ n'a don yɔrɔ cɛya wa i tɛna sabali ma o de la a fɔra i ka da fɛn ninnu na i ka da la a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ donc n'a bɛ fɔ ma ko samaratul iman wa a fɔra i ka da la mais i ka da la ten dɔrɔn a banna dɛ o tɛ dɛ a kan ka nɔ dɔ de don i la o de bɛ kɛ limaniya in nafa ye o kuma n'an y'a jateminɛ an b'a ye o kuma an b'a ye k'a fɔ limaniya silamɛya o ye baara kɛnɛkantaw ye o ye action ye min ɲinina min fɛ i k'a kɛ o ye sufɛnw ka baara ye mais limaniya i ka da la o ye dusukun ka baara ye ni dusukun dara la ko ka sabati o kuma sufɛnw bɛ baara kɛ voilà ni dusukun bɛ da la ni dusukun dara la tiɲɛ yɛrɛ la o kuma sufɛnw bɛ sɔrɔ ka baara kɛ ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma wa an bɛ bi ta bila yan nɔ ni ala sɔnna sisan limaniya jɔsen wɔɔrɔ in kuma kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen ka kelen a bɛɛ lajɛlen y'a dama walanda camanw de ye ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma wabillahi ta'ala tawfiq allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim ala ka an dusukun fani limaniya nɔrɔ ya rabbi ala ka an dusukun fani limaniya ni ala sira nɔrɔ ya rabbi ala kan kɛ mumini jɔn ye ya rabbi ala kan kɛ mumini jɔn ye ala kan kɛ jɔn ɲuman ye ala ka hamina ko nɔgɔya ala ka laban ɲa ala kan ka gɛlɛya wuli ya rabbi ala kan ka hamina ko nɔgɔya a diɲɛ ta n'a laharata bijahi sayyidil awwalina wal akhirin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh